Non, Jaratoro. Yara Que notre amour soit éternel. Pour toujours, bébé. Moussou, qu'est-ce que tu fais là? Je ne vois pas. Je t'ai toujours dit de ne pas balayer là-bas, non? Je n'ai pas balayé. Je n'ai pas balayé. Toi, tu as balayé là, toi-même, comment c'est là? C'est propre, est-ce que ça te plaît? Toi-même, ça te plaît? Je t'ai toujours dit de ne pas balayer ici. Tu t'entêtes à balayer. Ça là, ça te sert à quoi? Hé, les femmes quoi. Ce qu'on te dit de faire, tu ne fais jamais ça. Ce qu'on ne t'a pas envoyé de faire, c'est ça que tu aimes. Moussou, tu le vois? Un homme qui décroche un appel en parlant doucement. C'est comme un chat qui ferme les yeux. Tu prépares un coup, tu vas voir, détaché. Et tonton, ça va. Toi aussi. Il faut laisser les gens vivre en paix. Et fini. Mougoto va la fia. Je dis laisser les gens vivre. Il n'y a pas de problème, je vais les laisser vivre. Mais après, c'est chez moi qu'ils vont venir pleurer. Chaque fois, c'est chez moi qu'ils vont venir pleurer. Lari. Oui, E kɔrɔmuso. ça va. Ça va. Kan jumɛn An foyi tɛ bɛ yen. yɛrɛ fama yɛrɛ Walayi dɔɔni. baasi t'i la kɔni Baasi foyi e tɛ yen. yɛrɛ kɔni e tɛ sɔrɔ so kuma ni ci e y'o ni t'i baarayɔrɔ la i taara dugu kɔnɔ A to an ka baara kɛ o sinɔn a maɲi. E yɛrɛ b'a dɔn wagati ka gɛlɛn cogoya k'a min kɛ na dɔɔni dɔɔni sisan. k'i janto i cɛ la fɛn na o bɛ sɔn ka kusaya ko la dɛ Problème fosi t'a la. N'i ko tɛ Lari, n'i ka kuma mɛn, n bɛna n cɛ don a la. ne kɔrɔmuso nouvelle dɔ de bɛ ka f'i ye Nouvelle. nka a man di dɛ A man di. A fɔ ka na tulo b'i la. i b'a kalama k'a fɔ k'i cɛ b'i tromper wa Ayi nin to ka b'i da kɔnɔ. A tɛ sɔn ma. K'ale tromper. Ayi, a tɛ sɔn ma Lagari. nin ma bali n na n tun y'a dɔn k'i tɛ da la nka a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ lasɔminen ye suba ye dɛ i cɛ a diyara i ye a ma diya i ye ne kan ka cɛ ne f'i ye a bɛ k'i tromper Lagari, ne balima de ye e ye. O n'a ta o ta n dalen don i la wa i ka di ne ye fana. Mais ne ni n cɛ cɛla ko ninnu, ni cɛ bɛ n tromper, nin kuma sugu nin kana n'a fɔ n ɲɛna. I ka di ne ye dɛ, ni cɛ fana ka di n ye. M'a dɔn k'i b'i cɛ fɛ wa k'i dalen don a la nka an kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn nin ko in prévu n bɛ n'a d'i ma a bɛ sɔn ka digi i la dɛ nka tiɲɛ ye tiɲɛ de ye I y'o prévu kuma min fɔ dɛ, n'i nana n'o ye kuma min na n bɛ da i la sinon nin kelen ni kɔni tiɲɛ yɛrɛ la i ka di n ye, n dalen tɛ nin fana la. i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na problème fosi t'a la nin ko in n bɛ taa prévu ɲini n bɛ n'a d'i ma n'i kan ka mun y'o tɔ la i yɛrɛ de bɛ I ye prévu min fɔ, ni nana prévu i bɛ da i la, ni ma na ni prévu i tɛ da i la. k'an bɛn. Dɔgɔ hakɛ to n'a y'a mɛn
mena bi ki jate minɛ I bɛ dusu minɛ I bɛ ko lankolon min na a dabila e b'a dɔn cɔn e ni cɛ min bɛ ɲɔgɔn fɛ walicɛ doro sabali kana da don kuma la sigida in kɔnɔ a y'a fɔ e ka minɛ furu a ti ne furu donc n'a bɛ fɛ k'i furu a ka taga furu sira fɛ n'a tɛ taa furu sira fɛ I sen bɔ a ko la walicɛ doro I kana tɔgɔ tiɲɛ sigida kɔnɔ sabali dɛ ne kɔni ne dan ye conseil di yan I kɔni ka sabali I y'a mɛn ne tɛ ka kuma I fɛ I y'a mɛn. Jangan cakap coba di. Cakap kan? Cek. Non, tu vas au bout de ça non ma cakap jalan nunggu. Non, mais affaire fou itu rasa rasa wallahi. Wallahi, kena affaire ni nak buat. Apa tu? Awak, dah betul ni? Awak kan? Jangan pilih kelasa. No, geram. No, tiga tak geram. Cem poma. Business dia sini orang. Ah no, vraiment geram poma ini terus. Dah betul ni? Coba tiami dorong pada tu. Wala mi ano wala. Saya plan dulu ni mau bari wala. Ah, o kadia. Isi tak agak ni. Ya agak gelap. O basi. Na war gol me sorala. No, ibu ni kwan amu ni na bozu. Ibu mau ada apa kalama? Mimi apa yang koram sum ngamara jigera tasalu. Awa. Ni cɛ doni no kokuran dɔw de la sisan ma fosi de faamuya la wa I b'a dɔn a ko gɛlɛma wɛrɛ yɛrɛ min ye ko kɔrɔmuso dalenba de b'ale hali ni y'a dogo sisan a b'a dɔn ka baara ye min ye a bɛ ko ɲɛɲini ne k'aw bolo don a kisi la ka n'a di ne ma no to n'a prévu amu mɔnɛ biya wallahi e ma deli k'an bila affaire foyi la ko ma géré mais ko kelen bɛ fɛn o fɛn ko gɛlɛya ma dɛ mɔgɔ si de man ka bɔ ni plan in kalama parce que ni mo ko ngasi ni akanya dana sigato ni mo bora kala ma dora si ana ko turu ciel junjuri nyere nye ba ti ala ni an ni afa nu fi aduna da nu te fen korom suga tigena plus te problème fushi de fen en korom su donc oyo si ru behe mo te puma doronare avec les preuves à l'appui ay preuve ni ngai ne be cɛn don a bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma a bɛ sunkuru tigɛ ko fu mais n bɛ ka essayer k'an kɔrɔmuso ɲɛlɛ a bannen don ka sɔn ka kuma ma donc a b'a dɔn kan ka mun kɛ sisan depuis an ni bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo an ma tigɛ ɲɔgɔn na donc faut pas que tigɛ n'a ka don an cɛ dɛ ni wariko yɔrɔ dɔ aw bila paix la n t'an siɲɛ fɔlɔ an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo non faut pas te an k'a kɛ quoi voilà jangan cɛ Amin ɲanabɔ sharp a kana to ko in ka mɛn dɛ non o to yen ok baasi d'accord an b'a kɛ ten o y'a tan dɛ ok Bukan ada gue. Walau bukan. Sesuatu aman kalian. Ya pema. Telepon nama. Ayo masih apa lo? Dari
Je sors. Hmm. Oui, oui. Est-ce que ta femme n'aura pas de soupçons? Non, je pense que pour le moment, il me fait confiance. D'accord. Et c'est-il? Ngache, cɛ y'a sɔrɔ wa? N bɛ ka kuma. Ok, Fuwate, a ka ɲi an ka taa n'i ye dɔ sɔrɔ la ka Fanta, ça va? Ça va. N'i y'a ye wele baasi tɛ i terimuso ka ko kunna fili de bɛ na kabi tɛmɛnen na e y'a fɔ ne ɲɛna ko a cɛ ka voyage misɛnninw ka ca ka taga ni ka segin misɛnninw ka ca n jɔrɔ la o la n y'i wele ka na i yɛrɛ ka taa i ka taa ko lajɛ ka n'a fɔ n ɲɛna. N'a faamuya. U b'a fɔ ko mɔgɔ man ɲi buranin na kuma bɛɛ kuma bɛɛ o de la n y'i wele i bɛ taa ko lajɛ a cɛ minɛ cogo b'a bolo cogo min na t'a fɛ a ka cɛ minɛ ka ɲɛ san cɛ ninnu ka ko man ɲi a k'a janto a cɛ la. O kelen min ye tiɲɛ n bɛ wuli ka bɔ yan sisan n bɛ n sen fa ka s'a fɛ yen ka kuma a fɛ. N y'a mɛn o bɛ diya n ye dɛ o bɛ diya n ye yɛrɛ de a k'aw janto ɲɔgɔn na y'a mɛn i ka to ka taa bɔ a la. E bɛ taa bɔ a la tuguni dɛ. N y'a faamuya aw ye Fanta a o de kun don k'an bɛɛ kɔfɛ ne yɛrɛ kan ka tila ka taa ci la an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ kɔfɛ ala ka se ɲɛ ɲuman. Amina yɛrɛ. Salut le vieux Samba. Oui, petit, ça va? Comment allez-vous? Oui, ça va, petit. Ah, ok. Tu sais, il y a quelque chose qui me préoccupe. Ça concerne ma sœur Adjoa. Elle sort avec un homme d'autrui. Tu vois, elle sort avec un homme marié. Ça fait longtemps que je la donne des conseils, mais elle ne m'écoute même pas. Vraiment, elle ne sait pas quoi faire. Ok, petit. Ce que tu as dit là, j'ai compris. Hein. Mais je suis au courant de ça. Tu vois, dans ces quartiers-là, il n'y a pas une information qui passe, donc moi, je ne sais pas. Ça, c'est vrai, ta sœur Adjoa, là, je l'ai plusieurs fois vue. Tu sais, je vais régler ça. Arrivé à la maison, ne la dis rien. Okay. Dis-la seulement de venir me voir. Mais je vais régler ça. Ok. Comme ça. Merci, petit. Jangan sini mama. Nogara la. Oh itu dia nggak balik pas kata apa kan mau bilang kan. Sondro. Apa ko sondro ga na no. Fanta. Kan mɛn Apa itu? Ko ka ɲi i ni fama kɛra tile fila ye dɛ i yɛrɛ kɛcogo ni bɛ cogo di bi e k'i kɛcogo la yaban a ka fisa. Wala a ka fisa. An tɛ taa kɛnɛ ma funteni dɔɔni bɛ yan nɔ. Ok. Sinon cɛ mun E kɔni b'a dɔn olu ka voyage ka ca voyage la. e yɛrɛ bɛ togo bila ka taa voyage la k'a kelen a danna tɛ ko la sisan dɛ. Ayi e yɛrɛ b'olu ka ko dɔn a taara voyage la. E fana dɛ kana to k'an cɛ bila ka taa voyage la k'a kelen ta nɔ. Ayi o kelen ni manamana ko ninnu ale tɛ sɔn olu ma mɔgɔ ɲɛnɛma de don e yɛrɛ b'a kalama. N b'a kalama jaati danna tɛ ko la cɛw tɛ ka ban u mana bɔ an kɔrɔ dɔrɔn u bɛ se ka ɲɛfɔli musomanninw fana an man ɲi dɛ. Ayi a tɛ sɔn o ma a bɛ ne dɔn. Hali n'a tɛ sɔn ma cogo fɛ. Hali ni ala y'a ci k'a sara a tɛ ko a la. I hakili to a la dɔrɔn. K'i ɲa mɛn. O dɔrɔn de kun fɔli don. T'a la n'i ko ten. Sinon a tele kun. Ça va a bɛ ka marché dɔɔni dɔɔni. Komi yɔrɔ kura de don mɔgɔ caman t'a dɔn. O kɔni i bɛ to ka publicité kɛ réseau sanfɛ la mɔgɔ bɛ bɔ a kalama. Jamaba bɛ sɔrɔ. A fana bɛ n dɛmɛ o la dɛ. Tuma dɔw la aw fana to ka publicité kɛ. Problème foyi t'a la e yɛrɛ b'a dɔn ne kɔni b'i ka publicité kɛ a ma se ko fɔ yɛrɛ. Bana daga wuli ko tɛ. Walayi. Viens, ça va. Tu m'avais appelé.
Ton grand frère est venu me parler ici de ton comportement. Il nous collait au quinquennat. Je crois que je ne suis pas au courant. Pourquoi tu as ce genre de comportement-là? Dans ces quartiers ici-là, aucune fille n'a jamais adopté ce comportement. Où est-ce que toi tu as vu ça et toi tu adoptes ce genre de comportement? Qui t'a appris ça? C'est quoi ça? Vous êtes là, nous, c'est comme si nous on ne vous conseille pas. Nous on vous dit faites ceci, faites cela, mais c'est tout le contraire de ce qu'on vous dit, c'est ça que vous faites. Est-ce que moi j'étais une fois dit de sortir avec le mari des autres? Hein? Moi j'étais une fois conseillé ça? Est-ce que moi je peux te donner ce genre de conseils? Ça veut dire quoi? C'est la dernière fois que ton grand frère vient me parler de tes comportements. Hein. Ça, c'est la dernière fois. Ye mun ye tante? Hôtel et réservation. Ne hakili bɛ min na Ala kana k'o ye dɛ. Cɛ ka so in bɛ bɛɛ la. I ya mara min yɛrɛ cɛ nɔ a ka ɲi trop wala. Ba cɛ madame ko n to sa in nana n'explique ko kuma min na n ko fɔ dɔrɔn an ka bila ouais e yɛrɛ b'a dɔn n ka cɛ a man ne an ka to ka ɲɔgɔn ye yan nɔ ne fɛ yen n'o ye ni n'explique bɛ dɔrɔn a si ŋɛ dɔrɔn an ka taa yɔrɔ wɛrɛ quoi tu vois ça ka cɛ sinon minɛn in mouvement bɛ cogo di n ka cɛ I yɛrɛ b'a bɛɛ la ma cogo min na n ka cɛ o kelen don ouais mais n ka cɛ e ma kuma fɛn ninnu ta ouais mɔgɔ ninnu n ye signe ye ko min yɛrɛ n ka cɛ o ye mun de fɔ u ka prix dɔ fɔ tɛ ne arrange cɛ n ka cɛ n yɛrɛ de bɛ dara la o n ka cɛ ne y'a fɔ i k'a fɔ ne ka jɔ dɔ ye mun ye ma ne ka jɔ dɔ ye mun ka prix ka nɔgɔn dɔɔnin da o bon i bɛ se k'o fana essayer sinon ne ɲɛ bɛ nin na cogo min na n bɛ ka prix gɛlɛya trop non dara do trop n ka cɛ an ka fournisseur falen don parce que mun ka fɛn ninnu n ka si a man ne ko ba tɛ n ka cɛ ko ba tɛ n ka cɛ o kelen don kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn ta o kelen don i ka cɛ yɛrɛ o Fama, n'i y'a ye n wele baasi tɛ sabula denmisɛnnin dɔw de bɛ to ka n tɔɔrɔ n ka so hali n tɛ se ka baara kɛ n ka foro kɔnɔ u bɛ jouer ni na o u bɛ dɔrɔgu ta la o komi aw y'aw lakanabagaw ye n ko n b'i wele k'a kuma da i tulo kan Fama n'i ma ɲɛ ne ma ne tɔɔrɔla ninnu bolo I y'a faamuya ko joueur de bɛ ka so kɔfɛ kosɛbɛ dɔrɔgu talaw so ani tile u tɛ ban ne ka so kɔfɛ yɛrɛ wa manamanakan caman de b'u da hali n tɛ se ka lafiya mais i ko k'i kuma olu fɛ n kuma olu fɛ ka dɛsɛ u m'a dabila dɔrɔgu tala diyara n ye komi an fana ka baara don yala sɔnna an se ye min an b'o kɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ d'accord n y'a faamu dɔrɔgu tala mais e b'u sɔrɔ yɔrɔ dɔn n b'u sɔrɔ yɔrɔ dɔn u bɛ kɔfɛla ni na yan fɛ surtout bɔ ye tile tu bɔ ye ne bɔra sisan kan ka mun hakilila diya awɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ awɔ ni ala sɔnna ma an bɛ o la o de tun ye wele ko ye awɔ non i hakilila tigɛ a problème foyi tɛ an bɛ sigi nin ko la ni ala sɔnna problème foyi t'a la a bɛ diya n ye kosɛbɛ awɔ an bɛ o la n mɔgɔ n b'a dabila o Yachata, comment tu vas? Ça va. Comment? Donc, Tiens, ça fait vraiment de longtemps. Hein? voilà. Il est doublé là. Ah, mais hein?
C'est une femme. Donne. Mamadou. Voilà, elle va très bien même. Assis. Belle gueule. Tiens. Elle est changée pour ma chérie. En tout cas. Il joue mais pour y avoir comme elle. Cadeau qu'on a, mais t'as on aime se fouler. Elle est changée même pas. Mais mon est exactement. Puisque naturellement, elle est dans tout le monde. À chaque fois, il est direct. Dis-moi, si c'est du Nénéga. Si c'est fait, Nénéga. À chaque fois, il y a un ménage là trop. Ni femme est là, ni femme est là, ni kankou donc. Mais c'est le moment même fier. Si c'est mani mina tout le tout. Guerre moi voilà, c'est que qu'on a comment faire moi. Guerre moi voilà, moi me c'est dit à la place là. Ne boulot cabinet, il jole ma tout dans la rue comme ça. Vraiment imaginer. Allah sur mon micro mais mani faut rien. C'est mieux voilà. Problème faut c'est la photo dans la maquette. D'accord. C'est avec tellement plaisir. Ajaran itu wala. Ne communauté. Ami on s'en fout. Kambe. Quand moi je te dis que j'ai des informations dans ces quartiers-là, tu penses que moi je fais la bouche quoi? Si c'est les informations là, moi je te dis que moi j'en ai les informations dans ces quartiers-là. Comment? Est-ce que toi tu savais que notre voisin là, il sera avec la fille d'Idrissa? Ah voilà. Tu ne savais pas, c'est moi qui viens de te le dire. Si c'est les informations là, nous on en a. Tiens. Et tonton, ça va, toi aussi. Il faut te mêler des choses des grands ça. Me mêler des choses qui me regardent. C'est que toi, notre voisin il fait là. Est-ce que mais toi ça ça ne te plaît? regarde pas. Toi-même, est-ce que ça te plaît? Dis-moi, est-ce que ça te plaît? Après que ça ne me plaît pas, mais ça ne te regarde pas toi aussi. Aïe. Ah. Il date au coula comme nous venons faire là. Mon roba coula balle. Laisse-moi ça, laisse-moi. Il te le boulot. Ah oui, il fait ça, un voisin il fait. Ou t'es maradé. Il peut t'en monter. Ah, en bien. Là, il y a tu mine, mambouli. B. Oui, ma bestie. Ça va. Quand T'en fais. tu es maintenant trop. Je me chine là. T'as rien à voir là. Il est depuis 40. Il est à 55. Je me marie de là. On est D'accord. Maintenant, comment tu vas? Je vais bien. Vas-y, bien. Vas-y, bien. Et nous, comment on finit là? Il y a les gars qui sont là. Je sais que tu es un peu présenté. Je n'ai pas de sang de madame Bonina. Qui est le formation. Du coup, ça, la couvatanie, un assez d'âme, mais fait qui présente à la fois. Tu sais, Fanta. Ajaran trop. Il y a une promotion. Mais. Ni devait souligner les cadres fait la couille. Mais. Comme il insistera là. Pendant quelques jours maintenant. Marqué. Oui, ça ne va pas être trop. C'est avec plaisir. Merci. Il y a mon business in tout. Est-ce que tu vas à la maison pour nous appeler la blague? Kabanto dit. C'est ma solution du mal. Oui, t'as On a jamais eu de boss. Tu vas au national. Voilà, nous go watch. Faut dormir, voilà, fou. I did not do it. Where am I? Jadi mah beli ram na atau foto selagi. Banyak aja. Lo mau positif. Nah, mufo. Confirmation qui. Dans les cas contraires, alors finir ça.
Ouais. Bonsoir ici. Onou. Au calé les miens. L'animé. Ouais. L'animé. Bonsoir. Ouais, tiens, tu as poussé le sang au bras. Oh, j'ai donné. Merci. Je peux le faire, mais sur la petite là. Ah, là. Ah ouais, non, je vais faire ça pour ta ay mun formation n bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna i cɛ a fɛ a ka dabɔ sigida ko dɔw la hali mɔgɔ tɛ se ka i ka business k'a ɲuman na n'a m'a da ta ka bilo la business sugu jumɛn business sugu jumɛn ne ka sira t'o la k'o ɲɛf'i ɲɛna mais n'i ma kuma fɛ n'i y'a tɛgɛ ta don o don n bɛ n ka yɛlɛmaw bila la a bɛ n'a ye n y'a mɛn kura foyi t'a la a bɛ kuma fɛ d'accord n'i ko ten kuma fɛ dɛ yafa ma kuma fɛ dɛ awɔ n y'a mɛn kuma fɛ d'accord yafa ma ok a jo t'a la awɔ tɔnɔ sama fɛn tɔnɔ sama tɛ sabali a ka ne kun to suma dɔ dɔɔni ale de y'u ko ta a da bɛ waliko la a y'u ko ta a da bɛ walifu la nin cɛkɔrɔba nin ka ko kɛra ne bolo baara ye koyi n t'a dɔn n bɛ taa n kɔrɔ la n bɛ taa n ja min denmisɛnninw yɛrɛ tɛ sɔn ko sugu min kɛlen ma ale cɛkɔrɔba tɔw de b'o k'o la o de bɛ ne dɛmɛ sama ko la walayi Silence plateau, action! ça va bien ça va i b'a faamuya sa ne tun bɛ ci teliman yɛrɛ de la walayi ci nɔgɔlen tɛ bi ni jɔlen bila ne bɛ k'i kɔnɔ e bɛ ci ko kuma de fɔ ne ɲɛna a faamuya ma ɲi ci in ka gɛlɛn fo k'a fɔ e tɛ o bi ne min ye n jɔgɔ e kɔnɔ dɛ ne de don ni ɲɛra lahara jugu e ci ko kuma de fɔ ne ɲɛna est ce que e kunkolo bɛ yen bi b'a faamuya ma ɲi e bɛ se ka daga b'i bolo C'est comme les basi bɛ fila min ne yɛrɛ taara n donna n y'a sɔrɔ u bɛ yen nɔ u bɛ lahalaya dɔ la mali ok c'est ça n'a faamuya il faut que an ka mission yɛrɛ teliya quoi voilà mais an ka furusiri nin banna non nin banna quoi ok i y'a faamu donc an bɛ tila ka stratégie dɔ bɔ ka ninnu minɛ quoi awɔ n y'a faamu donc i y'a faamu i wolonwula awɔ ma ok i tɛ rappel oui depuis waati jumɛn ne sigilen bɛ k'e faga e bebe wali ni min lamɛn ka ci de la sa kana jigin e wani tɛ bɛn tɛrɛ la ka kɔrɔ koba tɛ yen mais ne y'i bila ka ci dɔ ɲɛnabɔ a sera ka ɲɛnabɔ e bebe wali an ka se ka ɲɛnabɔ dɛ munna mais tɛ puni semaine tɛ ban ka sɔrɔ min ka wari dafalen ne tɛ se ka semaine ban ma e bebe mɛ mun na ne tɛ se k'o makɔnɔ sa ne mago bɛ n ka wari la bi de ka se ka n ka bila ɲɛna
n'o ma ɲɛnabɔ bi dɔrɔn foyi ma. O ma e dalen tɛ ne la. E wɔɔrɔ e ka di ne to min. Ne bɛ kare la k'u bɛ kɛ kama sa. E k'i kɛ PO ba ye ni semaine tɛ ban ka sɔrɔ walahi ma nin kɛ wari jɛ d'i ma. Ne de ko n tɛ se ka semaine ban nin ma kɔnɔ mɛ ne ka kuma de ɲɛ f'i ye. Ne mago tun bɛ n ka wari la bi. Mais ɲininkali faamu kɛ. Ne tɛ se k'i faamu. Ta e ka taban ta. Ta quoi. E ka taban Aïcha a ka kɛ e ka taban ta. Ta i ka taa n ka wariko ɲɛnabɔ ka na ou bien an ka ko in jɔ. Ne ka sira foyi t'a la. Anakle. Misalnya gue, berapa? Gue, apa? So, kan bilang itu masalah. Mulai kalau kita boleh. Itu tadi. Ini bukan ini tanto. Coba ni. Me orang sisa stress impai masa. Kanan kok. Kama buat timna ele. Bebalnya lari. Andu de tale na nyai. Wanti so na no. Wana tale sigila lon le. Tale. Asta, cum așa? Asta că nu și să... E cum când a făcut să vălsa.
Taruh kan sama kini sabali bolo isa. Aisha, kon ta fa kibi yere la stress musa kan ko ni la. Madam Musa ni tonyo. Ido di so kana kashi. Et puis ere mangene ga faraga. E bon kile fa man bayin koro. Walaji ka soro nera kunya finya na wingi hakin to musa ko na me. Ko me ya fogo musa te so ni ma. Aten ken ta juri. Abisa ga fili ga barado. Kana kashi ya me. Kana kashi. Fili ga barado anga ta ko. Ido je shi. Bilo ngata so.